Anga wale ni ɲuman foli bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛmɛ ka ɲamada Sherifila TV Jabarani Bamananga kunnafoni fɛ min bɛ walawalali kɛ aw ye nin sen dɔgɔkun kunnafoni na dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoniw minnu dira n'olu kan ka se ka jɔ hakiliw fɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u bɛrɛbɛn n'aw ye laɲini y'o de ye a bɛ daminɛ ni Orange Mali ni o ye nɛgɛjuru coupe cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ a ka dɛmɛ kɛ Sira Fondation a ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin an ka minisiriso ma minisiriso min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma sefa wari miliyɔn 30 o de kɛra dɛmɛ ye a bɛna lase maa minnu ma o ye maaw ye ji ka tiɲɛni kɛra sababu ye ka minnu kɛ k'u sigiyɔrɔw bila Mali faaba la Bamakɔ ani lakanabaliya kɛra sababu ye ka maa minnu fɛnɛ kɛ k'u sigiyɔrɔw bila jamana cɛmancɛ yanfanw fɛ ni u n'an bɛ Bamakɔ a dɛmɛ in bɛna lase olu de ma min ye sefa wari miliyɔn 30 in ye a dili kɛnɛ ka minisiriso la Kafune Bacili ni a ka jatalu Sama Traoré Nuhum Kone olu kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la. Kabirini san 2000 ani san 16 san Orange Mali ka tɛmɛ a ka adamadenya dɛmɛtɔn fɛ u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri baaraw la an ka jamana maa ɲɛmaw kɛrɛfɛ ani dɛmɛbaga jɛkulu caman forobataw ni kɛnyɛrɛyew walasa ka se ka Mali jamana dɛmɛ ɲɔgɔnya ka jamana kɔnɔdenw kundoniw fɛgɛnya ka fura ɲiniw ka gɛlɛyaw la ni adamadenya dɛmɛ ɲɔgɔnya waleyaw ye o de hakilina hukumu kɔnɔna na Mali nɛgɛjuru sɔrɔ sira Orange Mali a ka adamadenya dɛmɛtɔn ye sefa wari miliyɔn 30 chèque ta k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali jamana gouvernement ma tɛmɛni Mali jamana minisiriso ye minisiriso min ni olu ka caw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma sefa wari miliyɔn 30 in dɛmɛ bɛ na ɲɛsin kasarabagatɔw de ma sanji laban nalenw senfɛ jizon donna an ka jamana kɔnɔden minnu ka Bamako ni ka ninbɔn bolofɛn tiɲɛw ani kasara camanw kɛ ani an ka jamana kɔnɔden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka jamana camancɛla yan fan na ni mankan ni fɔɲɔgɔnkɔ ni wulikajɔw kɛra sababu ye ni ka olu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u bolila ka bɔ u sigiyɔrɔw la kana bisimila minɛ Bamako. Bon, comme bɛɛ b'a kalama sanba dɔ nana Mali la a ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ a ye gɛlɛya da mɔgɔ caman kan o ye kelen ye filanan fɛnɛ an balima minnu bɛ Mopti yan fan in fɛ o caman bɛ u ye gɛlɛya sɔrɔ caman déplacera ka na Bamako yan donc anw tun ye dɛmɛ dɔ kɛ ka taa o mɔgɔ ninnu ma mais dɛmɛ in tɛmɛna ministère de la solidarité et de la lutte contre la pauvreté de fait donc an ye 30 millions di pour que mɔgɔ minnu déplacera ka bɔ Mopti yan fan fɛ ka na Bamako yan parce que gɛlɛyaw y'u sɔrɔ yen ani sanba in mun nana n'a ye gɛlɛya da mɔgɔw kan pour que k'o mɔgɔw dɛmɛ an ye tilacogo min jateminɛ 22 millions 500 o bɛ di i n'a fɔ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Bamako yan sanko in senfɛ parce que a mɔgɔ ka ca bon 7 millions 500 o bɛ di i n'a fɔ minnu déplacera ka bɔ nord la ka na yan pour que ka olu dɛmɛ ani a kɛra ka mɔgɔ caman ka transport yɛrɛ sara pour que ka na n'u ye yan. N ta an ka dɛmɛ fɔlɔ ye ka se ministère ma ani ministère bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo de ani ministère bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛn dɔ la kelen ye mun ye i n'a fɔ mois de la solidarité octobre kalo ani ministère bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mois de la solidarité senfɛ ni dɛmɛ ɲɔgɔnya min ni a bɔra Orange Mali yɔrɔ a bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali jamana minisiriso ma minisiriso min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma a ka se k'i kɔkɔ da ni kasarabagatɔ ninnu doni tali la ani ka yɛlɛma ɲumanw don o denbaya jigi tigɛlen ninnu ka ɲɛnɛmayaw la olu minnu bɛ ka waati gɛlɛnbaw latɛmɛ an bɛ don min na i ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali jamana minisiriso yɛrɛ ka baara bɛ ɲɛsin buna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ de ma o kama Orange Mali ka nin waleya ɲuman in fora Orange nana bi kana musaka di anw ma n'o ye miliyɔn 30 ye ko gouvernement ka yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ka dɔ bɔ o mɔgɔ ninnu ka hami na ka dɔ bɔ mɔgɔ minnu bɛ ni u ye ɲangata sɔrɔ ji fɛ inondation ninnu fɛ ka dɔ bɔ olu ka tɔɔrɔ la an b'a fɔ ko Orange ma k'u ni ce u ni baraji u yɛrɛ ye gouvernement tɔgɔ la u bɔra ka fɛn min kɛ nin a diyara an ye a bɛnna an ma wa an bɛ fɛnɛ a yirula ka fɔ u ye dɛmɛ min kɛ Inshallah dɛmɛ in fɛnɛ bɛ se a seyɔrɔ la parce que a dabɔra minnu kama dɛmɛ in bɛ se olu ma an b'a fɔ k'u ni ce u ni faso de ɲumanya Orange bi tɛ kunu Orange do bi Orange do wa sini fɛnɛ Orange bɛ kuma o kuma ni tɔɔrɔ ye malidenw sɔrɔ ni Orange y'a dɔn k'a ni dɛmɛ ka kan a bɛ wuli yɔrɔ bɛɛ la ka na an dɛmɛ an ka se ka jɛ ka degun ninnu ta ka bɔ maliyɛnw kan jata de kɛra ka kɛnɛ kun cɛ Orange Mali maa ɲɛmaw ani Mali jamana ɲɔgɔn dɛmɛ ni fantanya kɛlɛli minisiriso maa ɲɛmaw fɛ an ka jamana kɔnɔ blankɔrɔ mugu min bɛ wele ko Fonds d'appui à l'autonomisation de la femme et l'épanouissement de l'enfant
a curu ɲɔgɔnɔ bɛ wele ko fafe u ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛ dɔ la jumado juin kalo tile 21 u ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ni wari labara jɛkulu minnu bɛ dɛmɛ min a kɛra minisiriso min ni a ɲɛsin mɛ den ni balaka ni denbaya ka kisaw ɲɛnabɔli ma o minisiriso la a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba lase musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ jɛkuluw kɔnɔ. Sadio Sidibe, Ablaye Sogodogo, Sherifla TV. Lajɛrɛ yi min ni a hakilimaya bɔra minisiriso min ni ale ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnninw ani musolakaw ka hakɛ tɔpɔtɔli baaraw ma ni a kun ye an balakaw bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn na walasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ani fana ka se k'u dɛmɛ u ka projet musakaw sɔrɔli la. An bɛ yan ce matin pour que ka ONG ni système financier décentralisé ka activités lancer ka lancer parce que fonds yɛrɛ filɛ nin ye président ka initiative de la volonté politique du tout. Donc au ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, le ministère est bora ka lancé ce matin. Parce que haminango mona ministère là non, c'est pour que kamuso deme. Muso be se ka deme chukudi parce que gelabe muso kan. Ni yam fo fantayan muso do, ni ya fo fantayan demsonu do. Muso ni demsonu de bi dugun kono nana. Donc ministère ko ce matin angana kan activité lancée. An balakaw tola so ministère so min be namba ou le ministère de la promotion de l'enfant et de la famille ni o bolo fara do ye fafeye. Kurin tɛgɛnɔbila in bɛ kɛ sababu ye walasa an balakaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ cogo min na u ka kɛ yɛrɛ baaraw kɔnɔna na. Baara ninnu senfɛ ONG 19 olu de sélectionnera minnu garijɛgɛ donna musaka min bɛna bɔ k'u dɛmɛ ni u musaka bɛ taa jɔ $500,000 ani $50,000 la. An ye danaya da ONG minnu kan n'o ye ONG 19 ye an ye 5 ta fɔlɔ an ye $500,000 tilaw ni ɲɔgɔn cɛ an tilala ka 10 ta ka $300,000 tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila tuguni ka 4 ta $100,000 bɛna tilaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ministre ko ce matin o ka na kuma min b'a fɛ k'a fɔ parce que an ye danaya de da o kan pour que musow bɛ se ka lafiya. Donc u bɛ taa association financer mais association minnu bɛ financer il faut que a ka kɛ association récépissé bɛ minnu bolo. Ni récépissé b'i bolo i b'i ka demande kɛ n'i ka demande kɛ i b'a déposer direction régionale min ka surun i la i bɛ Bamako yan i bɛ Kayi o i bɛ yɔrɔ yɔrɔ wari kasabi bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn $500,000 ani $50,000 pour que ka se ka ni musow dɛmɛ. Projet yi min ni a yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ an balakaw bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo jumɛn na o de hukumu kɔnɔna na u jɛɲɔgɔn jɛkulu minnu kun bɛ yen nɔ olu ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ni ka tila k'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛli min bɛ kɛ ka kɔrɔ k'u bɛna dɔ fara o kan min b'a to an balakaw bɛ se ka dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'u ka kɛ yɛrɛ baaraw sabati u bolo cogo min na an ka jamana in kɔnɔ. Ɲɔgɔnye in kun de ye ka bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna anw kɛnyɛrɛye jɛkulu ni an ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ta ye. Ɲɔgɔnye in kun dabɔ kun ye ka sɛbɛn bɛnkan min kɛra an ni fafe ni ɲɔgɔn cɛ à travers le ministère de la promotion de la femme ka o sɛbɛn ninnu ka u lawaleya ka a yira k'a fɔ ka a daminɛ sisan na donc anw ye fafe ni ministère ka ciden ye fafe baaraw lawaleyali an ka jamana kɔnɔ. An nana bolo nɔbila de la parce que ministère de la promotion de l'enfant et de la famille ka cakɛda dɔ bɛ ko fafe le fonds d'appui à l'autonomisation des femmes olu ye appel d'offre de kɛ. U y'anw 2 ta ko anw de n'u bɛ se ka baara kɛ donc an nana an bolo bila o papier la bolobila in kun ye min ye an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka musow dɛmɛ u ka baaraw la u ka wari sɔrɔ baaraw la pour que u ka se k'u ka baara yiriwa u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u yɛrɛ nafa ka bɔ a la u denw nafa ka bɔ a la u ka denbayaw nafa ka bɔ a la donc an nana an bolo bila o papier de la bi anw bɛ miliyari 20 ɲɔgɔnna de di san o san musow ma u ka se k'u ka baara kɛ ni bɛnkan sɛbɛn min sɛbɛnnen filɛ nin o bɛ dɔ de fara baara kan. Sɔrɔ yiriwaso ye jurudon ni jurusara cakɛda de ye u b'a fɔ min ma ko institution de microfinance an ye wari baaralaw de ye. Lajɛrɛ yi min ni a labɛnna minisiriso fɛ minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnninw ani an balakaw ka hakɛ tɔpɔtɔli baaraw ma an balakaw bɔra jamana yɔrɔ caman na walasa ka se ka na nin kɛnɛ in seriya cogo min na. Ka sanga ni jamana camanjɛ yanfa lakanabaliyaw ye mugu cira ka maaw ni tiɲɛ o de kadara kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ni a ma ɲɛmaya bɛ a Seyida Sherif Usman Madana Hayidara bolo
a ye dandigɛli kɛ dimanche don juin kalo tile 16 k'a ka nisɔngoya jira ka sabu kɛ ko in min ni a kɛra a tɛ bɛn maa si ma a se min ye kɔni ye a se yɛda Sheriff Ousmane Madana Haidara ye o kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Haut Conseil islamique ye u ye jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min bɛna lajɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin mɔgɔw ma tɔɔrɔ in sera minnu ma jamana camancɛ yan b'a fɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min o hakilinaw taara ko in senfɛ Alhamidou Badini Ibrahima Koulibaly Dramane Mali Sheriff La TV. Mali al-Islamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ka ni kunnafoni di kɛnɛ laɲini o de ye k'u ka nisɔngoya yira ka da fagali jugu kan mun kɛra Moti mara la i n'a fɔ Ogosagu ani Sobanida. Jugu de binna an kan a ka kan ka ye o ye cogo de la o tuma an jugu mana bolo da cogo o cogo an ka damina kɛ rasisiya kɛlɛ k'o yuguba n'u ma sɔrɔ an ka diinɛ kɛlɛ damina o y'a fɔ de laban ye ka da ka diinɛ ko kɛlɛ mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ ala k'an kisi o ye jamana ci ye o t'an fɛ yan bi komi an ka président y'a fɔ cogo min na o t'an fɛ yan sini o de ka kan ka faamuya. Silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ɲɔgɔnna diinɛ ye o kama Mali al-Islamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛmaw k'o bɛ jamanaden bɛɛ wele o ka ŋaniya yira kɛ dɛmɛ na yaasa an balima minnu ni bin kɛra olu kan k'u tulo magɛn o mun caman y'u ka duguw bila ka sabu kɛ hakilisigibaliya ye. Minnu dɔw balola réfugiés b'u la n'o ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila siran kama ka taa yɔrɔ la min tɛ a sigiyɔrɔ ye o caman bɛ Bamako o caman bɛ Mopti mara la mana o conseil y'a ka réunion kɛ k'a ɲini silamɛya tɔgɔ la fo an ka wuli ni min bɛ se min na bɛɛ k'i ta kɛ dɔɔni min mana sɔrɔ o la an b'o fara ɲɔgɔn kan an balima minnu n'olu ye réfugiés ye Moti mara la ni jihadi ni tɔɔrɔ in ɲɛ minnu sɔrɔ an ka wuli ka u tulo magɛn. Kulu dɔ sigila sen kan o dɛmɛ ka foli kama o commission mun na mɔgɔ ye maa tan ye k'u na baara kɛ bolodiɲɔgɔn kɔnɔ ni limama ye wa nɛgɛjuru sira dɔ fana bɛ maaw ka bila la o dɛmɛ kelen ka dara la au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma an fana karamɔgɔ a Said Sheriff Ousmane Madani Haidara a k'ale na $5 di wa fɛn min ye Sheikh Haruna Sangare ale fana ye $1,000 ani $50,000 layidu di. O kuma walasa ka dɛmɛ in s'an ma cogoya fila cogoya fɔlɔ imama n'o y'an ka alimamitɔn ye an ka laada la an b'a fɔ misiri kɔnɔnaw la u ka ci se misiri kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma misiri kɔnɔna na sali waati bɛɛ lajɛlen la u k'a fɔ u ka dɛmɛ ɲini o kɛsu bi dayɛlɛ imama tɔgɔ la imama b'o bila a yɛrɛ fɛ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ na n'a ye au conseil islamique la commission min sigilen don au conseil islamique kɔnɔ yan dɛmɛ bɛ se ka na se au conseil islamique yɛrɛ kɔnɔ yan ni bɛ fɛ ka an wele au conseil islamique ka compte téléphone numéro o ye 20 29 60 78. Au Conseil islamique du Mali laada dɔ a fɛ san o san ka bɛn ni samiya daminɛ ye a bɛ ala wele boloda samiya ji ɲuman sɔrɔli la jamana fan bɛɛ ɲinɛta ko na kɛ juma nata. Juma nata ni Alahu Taala sɔnna o conseil b'a fɛ ka dugawu sigi kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o conseil bɛ ka baara kɛ o la misiriba la a beleba bi k'o la n'Alahu Taala sɔnna jumadon lasara seli waatiw la Mali région bɛɛ lajɛlen fana na a capital régionaux bɛɛ lajɛlen na o dugawu kelen bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ commune fana na a misiribaw la commission bɛ na o détail di an bɛ weleli kɛ malien bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka an ka weleli jaabi ka na o dugawu sigiw la. Ni kunnafoni di kɛnɛ senfɛ kunnafonidilaw ye ɲininkali caman sɛmɛ an ka diinɛmaw la n'o dɔ bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ finitigilamaw nakun na Mali jamana kɔnɔ. Tiɲɛni kɛlen jamana camancɛ yanfa fɛ ni niw tiɲɛni ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sheriff Ousmane Madana Haidara kun bɔra ka dandigɛli kɛ ka se silamɛw bɛɛ ma ka fɔ maaw ka ɲɔgɔn minɛ malidenw ka ɲɔgɔn minɛ jango jugu kana se ka don a kun y'a yira fana k'a fɔ don nataw la baara dɔw bolodan bɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique fɛ dandigɛli in kɛlen tile filanan wele bilala bani fɛ ka ɲɛsin forobatɔ ɲɛmaw ma musolakaw ka ɲɛmaw ka taa se baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu Union nationale des travailleurs du Mali UNTM ma ɲɛmaw min ye denmisɛnnin ɲɛmaw ye
ani Gina Dogon dɔgɔnɔw ka tɔn ma ɲɛmaw ni Tabutal Pulaku filaw ka tɔn ma ɲɛmaw k'u fara ɲɔgɔn kan ani chrétien diinɛ ta sira filaw katoliki ni protestanti an ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka na ni fɛɛrɛw ye ka Mali ma ɲɛmaw dɛmɛ bɛnkɛra kan k'a fɔ don nataw la ɲɔngɔnbɛba dɔ bɛna boloda min senfɛ hakilinaw bɛna fara ɲɔgɔn kan ni fɛn min bɔra o la o nata ko tɛngu Mali ma ɲɛmaw la ka tɛngu dɛmɛbaw la minnu fɛnɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ MINUSPA ni Barkan n'a ɲɔna min bɛ se ka to gwɛlɛya min bɛ an ka a bɛ se ka wuli ko in kɛra Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Sirifida duba kɔnɔ Lotu Sidibe ale tun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Furubatonw jɔyɔrɔ ka bon jamana basigili la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna furubatonw kɔnɔ ni diinɛmaw sɔrɔla yen o de kosɔn Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a ye wele bila furubatonw ma ɲɛmaw ma bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka hakili jagabɔ kɛ gwɛlɛya min bɛ Mali da la bi ni lakanabaliya gwɛlɛya don jamana camancɛ yanfa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Moti mara ni Segu fa dɔw wulicogo bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min kɛnɛ in ka silamɛ diinɛ ani chrétien diinɛ ka taa se an balakaw ka tɔn kafo dɔgɔnɔw ka tɔn Gina Dogon filaw ka tɔn Tabutal Pulaku baarakɛlaw ka lapasajɛkulu UNTM nin bɛ maa kunbɛn kɛnɛ kan. Kila an mɛnna an ma nin ɲɔgɔn sigili kɛ ka malidenw bɛɛ wele tɔgɔla na an ka faso kuma ma bɔ hakilila o de kan ka laɲini fɔlɔfɔlɔ la kulu kelen kelen ou bien mɔgɔ kelen kelen tɛ se ka jamana in bɔ wo in na donc n'an bɛɛ welela ko bɛɛ ka na mɔgɔ min Mali kanu b'a la a b'a dusukun na an ka na an ka ɲɔgɔn ye ka hakili jagabɔ pour que an ka se ka solution sɔrɔ ka taa dɛmɛ kɛ n'o dɛmɛ bɔra jamana in bɛ se ka kɛlɛ in bɛ se ka ban siyaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que siya kɛlɛ tɛ an ka kɛwale an ka laadaw tɛ a t'an ka diinɛ na donc sɔgɔmada in na an min ye balakaw ye parce que i b'a dɔn digi bɛ kɛ an de la cɛ mana sa muso cɛ sara den mana sa muso den sara saya in yɛrɛ a ka bɔ a la a ka di an balakaw la n'a digili kɛra kɛ ko mɔgɔw degunnen don i b'a sɔrɔ denmisɛnnin caman ni muso b'a la n'a muso degunna den degunna cɛ fana degunna kɔrɔ ye ko jamana degunna donc an nana o lamɛnni de la kuma minnu fɔra kumaden minnu fɔra sɔgɔmada in na o ye an kɔni nimisi wasa an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an ka faso kuma bɔ hakili la na mɔgɔ ko ye kojugu ye i tɛ Mali fɛ. Hakili jagabɔ kɛlen kɔfɛ bɛn kɛra ka fɔ don nataw la ɲɔngɔn bɛ kɛnɛba dɔ bɛna sigi sen kan n'o ye meeting ye jamana in gwɛlɛya weleli kunga o tɛmɛnen kɔfɛ minnu ka mɛn k'u n'an b'an dɛmɛ ka bɔ jamana wɛrɛw la sena kɛ olu fɛnɛ mɔ an yɛrɛw ka fɛɛrɛ ye min ye an dɛmɛni na n'o bɛ se k'u fara u bolodala k'o da u tulo kan jamana ɲɛmɔgɔw fana dɛmɛ min kan ka ɲɛsin u mɔ ni bilasiraliw ye o fɛnɛ na se u mɔ dakuru ɲɛ kelen laɲiniw de bɛna kɛ n'a fɔra o ma ko recommandation nka kɛnɛ in ka bɛn kɛra ka fɔ jɛkulu dɔ ka sigi sen kan min bɛna kɛ i n'a fɔ ɲɔngɔnbɛba in a labɛnni jɛkulu. Haut Systemique ka baara damadɔ boloda don nataw la Haut Systemique y'a ɲini ka meeting dɔ kɛ o bɛna kɛ 25 mars la don nataw la Haut Systemique y'a ɲini ka dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan misiriw la pour que an balima minnu bɛ degun ni gɛlɛya kɔnɔ ka se ka dɛmɛ don olu la ka tila k'a ɲini fana partenaire minnu bɛ yan n'olu na bɛ jamana dɛmɛ n'o ye Barkanu ye n'o ye MINUSMA ye n'o ye Union européenne ye olu kɔninen don an dɛmɛ Ala ka n'u sara u y'olu ka mɔgɔw ni bi ka to a la mais tiɲɛ na yan'u ka na an kun bɛ cogo min bi ka jugu ka tɛmɛ o kan. Donc a ka kan jamanadenw tɔgɔ la an yɛrɛ n'u ka kuma an n'u ka échanger gɛlɛya min b'u kan ani gɛlɛya min an yɛrɛ kan an n'u ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ walasa ensemble gɛlɛya kura min na ne filɛ nin ye an ka jɛ ka solution sɔrɔ an na parce que fɛn min b'an ka jamana kɔnɔ bi an kɔni de dɔn kɔnɔ donc n'a ma ɲɛ nana ko dɔ ni hakili kɔnɔ o conseil y'a demandé président ka u fɔ la an ka audience ɲini fana fɛ ani Barkari bɛna kuma ani MINUSMA ka kuma ani tubabu ka se ka n'u ka kuma u bi k'an dɛmɛ Ala ka n'u sara mais tiɲɛ na degun min b'an kan bi n'u t'a dɔn an ka f'u ɲɛna u ka mission ye min ye fana an k'a dɔn mun b'a la an bɛ se ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min u dun na anw de dɛmɛ an fana b'u dɛmɛ cogo min ka jamana in basigi an ka jɛ k'o kuma fɔ ɲɔgɔn fɛ jamana yɛrɛ marabaaw fana an n'olu fana ka segin. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a dalen don a la k'a fɔ ni malidenw ye ɲɔgɔn minɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali bɛ basigi. An ye société civile ni Mali couche bɛɛ wele an ka jɛ ka sigi ka kuma tɔɔrɔ minnu bɛ faso kɔnɔ ani degun bɛ jamana in kan an bɛ se ka mun kɛ pour que k'an ka jamana bɔ bolo la bon vraiment hakilila minnu sɔrɔla o bɛ mɔgɔw wasa wa ni Ala sɔnna ni jamana a bɛ lafiya ni Ala sɔnna Ala sago sago.
a ma ladɔnniya k'a fɔ yanni nin ɲɔgɔn bɛ in jɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali a n'a ma ɲɛma a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara kun ye wuli ka jɔ kɛ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ sigiti kɛ ko in kɔrɔ bɛɛ lajɛlen hakilinata bɛ ɲini Mali basigili ko la nin y'o baaraw n'u donnen ye ka ban. Donda Kawuriya kɛnɛ dɔ sigira Senga Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna groupe Sherifila o ka hakilina don ka se ka mɔɔw ka Donda Kawuriya courant dɔ sɔrɔ cogo la courant min n'u ta yɔrɔ ye tile ni u kama ko système solaire ko in kɛra ka bɛn ni dimanche juin kalo tile 16 ye an bɛ ladɔnniya k'a fɔ a denbaya kunbɛn maa min bolo o ye Sirifi Burama Haidara ye Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara Dedu Fatumata Kane Ablaye Sokodogo kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la. Al-Fatiha kalani ka fara kira kan sɔliw kan ka se surat Sadakallahu ma o de kɛra ka ni kalanbulon in dayɛlɛliw baaraw daminɛ a hakilina ɲuman bɔra Alimami Maliki Kanta de la ni ale groupe Sherifula yɛrɛ tɔnden kuran baarakɛla don Mopti marabolo kɔnɔ ni kalanbulon in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye cogo min na ka se ka dɔ fara denmisɛnnakaw ka dɔntaw kan kuranko baara nasiraw fɛ walasa dɔ ka se ka bɔ baarakɛbaliyaw la u ka se ka tɔnɔ dɔw bɔ u yɛrɛ ye. Komi an karamɔgɔ y'an kalan min na o de ye ŋaniya ɲumanya ye ani ka mɔgɔw dege baara la donc o sira fɛ an balimakɛ y'a ŋaniya siri ko san o san n'Ala sɔnna ma a bɛna tile 10 di Ala ma a bɛ jɛ a ka baara yɔrɔ kɔ a bɛ jɛ a ka sɔrɔ kɔ a bɛ jɛ a ka denbaya kɔ a bɛ na ka Ala ka jɔnw kalan c'est-à-dire u ka sɔrɔ cogo la n'o de système solaire baara in ye ani panneau installation ye n'Ala sɔnna ma o baara ouverture de ye bi ye an nan'o de la ni Ala ka jɛ. Bon ne bɛ ladilikan min lase minnu bɛ ka na formation in participer o de ye karamɔgɔ ye min fɔ u k'a lajɛ ka se k'o labato pour que baara in bɛ se ka sabati cogoya min na. Kalanbulon in sigili bonya n'a karama minɛn bɛ tara ka sigi alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔnbolo fara min ni o bɛ Bamakɔ ni o ye section de Bamako ye ale kɔrɔ a ka ciladen min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen don section de Bamako kɔnɔ dɔnniyaw kanwuriyali ka se denmisɛnninw ka baarakow ma section de Bamako tɔgɔ la a ye nisɔndiyaw yira ka sanga ni groupe Sherifula ka ni hakilina ye ni ka labanna k'a jira k'a fɔ ko nin bɛna jɔyɔrɔba de di olu ka baara ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na denmisɛnninw ka baarako nasiraw la ni ka sɔrɔla ka labanna ka ladilikan ta ka ɲɛsin kalanden ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. U ka baara ni u ye mɔgɔ fɔlɔ former u b'u kalan de panneau solaire a bɛ se ka dilan cogo di donc o baarakɛlaw yɛrɛ prévu dɔw yira sariya dɔw kɛra yan minnu ye baara k'a la bi olu sɛbɛn k'u ka denbaya balo silamɛya yɛrɛ la mɔgɔ i ka baara kɛ o diyagoya parce que Allah o de fɔ Coran la sourate la cité verset 4 que nous n'avons certes créé l'homme que pour une vie de lutte o tɛ dɔwɛrɛ Ala ma adamaden da foyi kama cɛsiri kɔ n'i cɛsiri ka si yɛrɛ kɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye e fana bɛ se mɔgɔ dɔ wɛrɛ kɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka diinɛ fana taa ɲɛ. Ni kalanbulon in kɛnɛ dayɛlɛli ɲɛmaya tun bɛ Sherifila denbaya de bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ ni o ye Sherif Burama Haidara ye a fana ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin baara in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko dɔnniya ɲinini ye fɛn ye min ni an ka kiraba kisi ani nɛɛma bɛ a ma ko o ka laɲininen don a labanna ka jɔ a badenkɛ jɔyɔrɔ la ni o ye Mohamed El Malani Haidara ye Ala ka hinɛ ni silamɛsiw la ni ka foli kɛ groupe Sherifula yɛrɛ ye ka sanga ni fancinin kanu ye. O dɔnni ɲini o wajibi ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan mais dɔnni nasugu jumɛn ye an m'o préciser a m'a fɔ a ye silamɛya dɔnni dɔrɔn ɲini a m'a fɔ a ye nin kɛ a ko a ye dɔnni ɲini dɔrɔn mais an bɛɛ ɲɛ b'a la kira salen kɔ san caman développement caman kɛra mɔgɔ minnu an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu ye fanga don nin kuma in na ka dɔnni ɲini ka recherche kɛ diɲɛlatigɛ sirilen b'olu de la bi hali an filɛ nin ye panneau kalan min na dɔnni ɲininaw de ye nin ko in dilan k'a bila ni silamɛw tun ye kira ka kuma lamɛn a ka ca Ala fɛ anw tun tɛ siri olu la olu de tun bɛ siri anw na sabu kira ko a ye dɔnni ɲini min bɛ ne bolo dɔrɔn k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ nin ko in a y'a cɛsiri a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sifinnaka maa 35 olu de bɛna garisigɛ ni kalanbulon in na wa kuntagala b'a daminɛ nin kalo tile 16 ka taa se a tile 25 ma a kuncɛli wagatiw fana mana se jɔnjɔndina kɛ kalanden ninnu bɛɛ ma ni u ko ma ko attestation a lajɛrɛ in senfɛ ɲɛfɔli caman kɛra san tɛmɛnen kalanbulon kan o kalandenw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye a taku sabanan ye.
yeleke bugukaw fe donba ɲɛnamayara u fe donba min ni a ɲɛsinen do farafindenw mɔ diɲɛseleke naani tɔnba nations unis de kɛmɛ ka don in do bala a kɛra ka bɛn ni dimanche juin kalo tile 16 ye hakilina tara kɛnyɛrɛkɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu min fɛ u kama ko world vision tɛgɛ dakun kun ye fɛn min ye o ye min ye farafina yɛrɛ kɔnɔ hadamadenya dɛmɛ o bɛ se ka kɛ cogo min ni ka denmisɛnninw ka hakɛ tɔpɔtɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ yɔrɔ in na nka min ye sigida ma ɲɛmaw ye Kati a n'a lamini World Vision ma ɲɛmaw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Samayira Sanogo ni Seydou Ɲare tun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la. Ka bɛn ni san 1991 jamana ɲɛmaw ani gouvernement ɲɛmaw ka sigi dɔ sen fɛ u y'a laɲini ka taasibila kɛ ka ɲɛsin don mɔ min bɛ juin kalo tile 16 san 1976 kɔfɔ o min na ni nisɔngoya kɛwale dɔw kunun donna Sud-Afrique jamana kɔnɔ ekɔlidenw fɛ ka sanga ni kɛwale dɔw ye ka ɲɛsin u mɔ o de kadira kɔnɔna na juin kalo tile 16 maa se farafina kɔnɔ a bɛ ta ka kɛ denmisɛnninw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Be an denmisɛnninw ka don ye sabula san 1976 Afrique Sud jamana kɔnɔ dugu min n'a tɔgɔ ye Soweto wulikajɔba dɔ de kɛra ka ɲɛsin jamanakuntigiw ma k'a sabu k'u ka siya woloma ye o wulikajɔ senfɛ denmisɛnnin caman bunana ni la o de la san o san juin kalo tile 16 communauté internationale y'o ta k'o kɛ an denmisɛnninw ka don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛtikan bila ka se jamanakuntigiw ma n'u cɛsirilen don u ka dɔ fara u ka cɛsiri la ka ɲɛsin an denmisɛnninw ma ladon ani dumuniko ta fan fɛ a n'a ka kalanko. Nin don ye ɲɛnamayali programme yiriwa fɛ a kun de walasa ka welekanw ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛ se dɔ fara cɛsiri ani wulikajɔ ka cogo min na denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se lafasa n'u ka o lakana o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Mais an y'a wele kun min kama sɔgɔmada in na o ye denmisɛnninw tɔgɔla don ko de ye komi a bɛ waati jan bɔ Yegebo commune an y'an ka dɛmɛbaga n'o ye Vision ye World Vision an jɛra ka sigi ka hakilijagabɔ kɛ walasa an bɛ se ka denmisɛnninw ka tɔgɔla don in an bɛ se ka la ɲɛnamaya cogo min donc an kɔni y'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa denmisɛnninw ka tɔgɔla don in ka se ka la ɲɛnamaya a kana sigikun fana ma kɛ dɔwɛrɛ a sigikun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka denmansaw wele ka denmisɛnninw wele denmisɛnw ka hakɛ minnu bɛ yen ni jamana ani diɲɛ sariyaw kɛlen don k'olu latigɛ u ye ka denmansaw wele k'o sariyaw k'olu kuma fɔ denmansaw ɲɛna. Ni don in bɛ hakilinajigi de kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka sanga ni baara minnu kɛra ani baara minnu tɔ mɛ minnu kan ka kɛ walasa denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se ka kɛ an dalagɛse ye don o don o kɛra World Vision ɲɛmaaba ka kumaw ye. An World Vision mɔgɔw denmisɛnninw ye an kunkan ko ye an tɛ kulonkɛ kɛ denmisɛnninw ka ko la denmisɛnninw ka hakɛ denmisɛnninw ka siniɲɛsigi sabatiliko an tɛ kulonkɛ k'a la o de y'a to an y'a latigɛ k'an bɛ nin kɛnɛ sigi bi komi denmisɛnninw ka don k'an b'a kɛnɛ sigi denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ ani u k'a dɔn u tɔgɔladon bɛ yen ani k'u ka faamuyali sɔrɔ tɔgɔladon sɔrɔla don min na cikan b'an bolo ka ɲɛsin denmansaw ma m'a sɔrɔ n'i ko denmisɛnninw ka hakɛ sabatili o ye mansaw ko ye ni mansaw ma denmisɛnninw ka hakɛ sabatili denmisɛnninw yɛrɛ tɛ se k'o kɛ. Ni don ye ɲɛnamayali ye ɲina a bila mɛ dakun min kadira kɔnɔna na o de ye denmisɛnninw ka hakɛ fɔlɔ wa ni dakun sugantili na kɛ sababu ni ka farafina jamana ɲɛmaw a ka se Maliba ma ɲɛmaw ka cɛsiri ka ɲɛsin denmisɛnninw ka yiriwa ani u ka hakɛ lafasali mɔ. Nin baara in kɔni nisɔndiya kɛnɛ de an bolo barisa ni mɔgɔ min ko denmisɛnnin ye ko adamadenya yɛrɛ jɔsi donc ni kɛnɛ sigira n'o bɛ denmisɛnninw ka kɛnɛ kofɔ n'o institué no Union africaine fɛ depuis 1991 o kɛnɛ convocareli san san juin kalo tile 16 n'o bɛ kɛ n'an b'o kɛnɛ kan bi donc an kɔni bɛ nisɔndiya de kɛ ka ɲɛsin o baara taabolo ma donc surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya an dɛmɛbaga jɛkulu donc an b'olu fo kosɛbɛ n'o ye World Vision ye ani an ka autorité politique administrative k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ interpeller ani parents d'élèves walasa bɛɛ k'i hakili to denmisɛnninw ka hakɛ la.
Sanga kele tashibla tara ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora sobaneda banbaji kɛwale la min kɛra jamana camancɛ yan fan fɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw denmisɛnninw ka ɲɔgɔnla bɛnnen min kumana ekɔlidenw ka kalanbila kan o min ye kɛwale min ɲɔɲamɛ bi ani denmisɛnninw ka kulonkɛ fo ka taa se balɔntanw ma npogotigilakaw ani cɛw olu de kɛra kɛwale ye ka maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya ni ka don in ɲɛnamayali kɛ nisɔndiya ye maaw bolo. San o san juin kalo tile 20 ye donba ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maaw bolo minnu gɛmɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ mankan ye u k'a ma ko journée mondiale des réfugiés diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies kɛmɛ ka don in don bala o de kosɔn Mali jamana ma to kɔ a ɲɛnamayali la. Au commissariat des Nations Unies aux réfugiés o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara ye min ɲɛsin bɛ mankan ma jamana ma degunenw bisimilali mɔ ka fara Mali ma ɲɛmaw ka u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don in ɲɛnamaya alamisa sɔgɔmada yanfanw fɛ maakɔrɔw tɔgɔla sɔrɔ la maison des aînés Amdalayi AC 2000 min ye ɲina ndakun ye a bila bɛ mina min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye an ni mankan ma jamana ma degunenw ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka se k'u dɛmɛ maa minnu kun b'a kɛnɛ ka Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la Kafune Bacili Daramani Mali. Kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ ni mankanw kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔ den minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kan walima dugu wɛrɛw la nin kɛnɛ in sigili bɛ tasibila ko fɔ ka ɲɛsin olu de ma a yirala k'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ mɔgɔ bayirika caman de bɛ yen minnu ni bingani waleyaw politiki ko fɔɲɔgɔnkɔ mankanw ani karogɛlɛya waleyaw kɛra sababu ye ni ka siranɲɛ don u dusukunw na k'u ka tile taabolo baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u bolo n'u wulila k'u yɛrɛw ɲini walasa u niw n'u bolofɛnw bɛ se ka kana journée mondiale du réfugié ye don ye don min na diɲɛseleke naani bɛɛ lajɛlen kan ka hakili jigin kɛ ka taa mɔgɔw ma minnu taara bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ walima dugu wɛrɛw la k'a sababu kɛ siranɲɛ ye ka se ka hakili jigin kɛ u la ani ka dɛmɛdonya wale kɛ ka ɲɛsin o denbaya carinenw ma mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔ den minnu lawuli ka b'u sigiyɔrɔw la n'u nana bisimila minɛ Mali jamana kɔnɔ olu ka jɛkulu maa ɲɛma ye foli kɛ ka ɲɛsin u jatigi jamana ma réfugiés bisimilaliku ɲuman na Mali jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka tɔn mun bolo fara bɛ ɲɛsin kɛlɛ ni mankanw kɛra sababu ye ka minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ dugu wɛrɛw la olu kunkanko kow ɲɛnabɔli ma Haut Commissariat pour les réfugiés o ka lasigiden min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a ye HCR ka kelenɲɔgɔnya jira Mali jamana la walasa u bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɛmɛ don réfugiés ma diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen maa ɲɛma dankan ale ka kɔrɔfɔw sen fɛ a ye damakasi ani weleweleda kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ sababu ye mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma siranɲɛ y'a sababu ye olu ka seginni bɛ se ka latigɛ u bɔ jamanaw la cogo min ka sɔrɔ siran ni jɔrɔ banna u dusukunw na u kunkɔrɔtalen wasolen bɛ se ka segin cogo min an ka Mali jamana minisiri min ni ale ka caw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ani fantanya kɛlɛli ma ale ka dantigɛliw sen fɛ jɛɲɔgɔnya min ni o bɛ Mali jamana gouvernement ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara ni ɲɔgɔn cɛ min ka caw bɛ ɲɛsin mankan kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u taara bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ olu kunkanko kow ɲɛnabɔli kama o jɛɲɔgɔnya fora kosɛbɛ minisiri fɛ sani ka sɔrɔ ka hakilisigi di réfugiés kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a jir'u la k'a fɔ ko Mali jamana ka dɛmɛɲɔgɔnya tɛna kɔtigɛ u fan fɛ diɲɛseleke naani jamanaw bɛnna k'a fɔ juin kalo tile 20 bɛɛ o ye don ye o ye tasidon miiridon ani ɲɛnajɛ don ye k'a ɲɛsin an balimaw ma gɛlɛya wala tiɲɛni ye minnu bɔ u faso la k'u bila ka taga faso wɛrɛw la k'a ɲini o fasow la olu bɛ se ka lahinɛ cogo min na Mali bolo a kɔrɔ ka bon ko fila la ko fɔlɔ ye min ye c'est que anw yɛrɛ balimaw caman bɛ jamana kɔ kan gɛlɛya min y'an sɔrɔ 2012 la olu bɔra u faso la ka taa o jamanaw kɔnɔ ala barika la o jamanaw y'u bisimila cogo ɲuman na nka o cogo kelen fana na maa damadɔw bɔra jamana wɛrɛw la n'o ye Côte d'Ivoire ye n'o ye Centrafrique ye n'o ye Cameroun ye n'o ye Congo ye olu fana bɔra o jamanaw na gɛlɛyaw kama ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mali la u bisimilalen bɛ Mali la yan nɔ Mali denw ani Mali gouvernement kɛlen bɛ k'i mago don olu la minnu bɛ yan nɔ an badenw don an k'a to u ŋɛɲɛ ka kun an na o cogo kelen na anw baden minnu bɛ jamana kɔ kan
u ŋɛɲɛ sera ka kun jamana tɔw la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala deli gɛlɛya min b'a to maa b'i ka jamana bila ala ka nɔgɔya don o gɛlɛyaw la. Kɛnɛ in sankɔrɔ tara ni fɔlisenw yɛlɛkow ani koreografiw ye sanni ka sɔrɔ ka taa baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni munumunu salo ye gawkɔrɔlaw la réfugié ninnu ka seko n'u ka dɔnko sanni feerefɛnw saradalen kun bɛ yɔrɔ min. Nin de fana kɛra gɛrɛsigɛ ye a sera ka minnu sɔrɔ ka bɔ Sherifla TV kunnafoni diso ɲɛmayaso yɔrɔ ka lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye dɔgɔkun kunnafoniw na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ k'an bɛ jɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna.